Salam alaikum la famille Mali kono ani Mali kokan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. On a balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ Ras Balayira du l'homme tranquille depuis Paris tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ. Hɔrɔnya woloma foyi fɛn bɛɛ fo janfa an bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. An ka page kɔrɔ min tun bɛ an bolo an y'a récupérer inchallah j'espère que mɔgɔw bɛ na page ye. Ni ala sɔnna wala ka bɛɛ lajɛlen fo ka an kanubagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan mɔgɔ minnu bɛ an ka vidéo ka aimer ka commenter ka partager ka aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo ka an ka tɔn fo n'o ye la vérité kɛnɛ tiɲɛ kɛnɛ n'o présenté Tanti Jɛnɛba Kulibali ka n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo an b'a ɲini aw fɛ aw b'a partager maximum parce que nin page in tun minɛna an na an ye page in récupérer inchallah an bɛ tile fila kɛ nin de quoi parce que an kunkolo bɛ yɔrɔ o tɛ yen fɛ n'an ye page fɛn fɛn sigi o bɛ kɛ sababu ye k'o page bɔ yen mais foyi t'an bɔ nin sira kan ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye an ka sɔrɔdasiw bɛ baara la bi a ka bon hakili ma n'an bɔra yen nɔ min ye CEDEAO fana ye an b'an da maga olu la. N'an bɔra CEDEAO la min ye Musa Mara fila manani an bɛ se o fana ma mais yan'an ka taa ɲɛfɛ ka an kanubagaw fo Damo Sakɔ k'i fo k'i waleɲuman dɔn Baka k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ n ye min tɔgɔ fɔ ani ma min tɔgɔ fɔ en tout cas on ensemble Dugafo fana k'i fo k'i waleɲuman dɔn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan aw bɛɛ folen don aw b'a partager maximum pour que a bɛ se ka se a se yɔrɔ la ne balimaw an ka sɔrɔdasiw o bɛ ka an kunna wolo o bɛ ka an jigi fa o bɛ ka an jigi sigi dimi min tun donna an na semaine tɛmɛnen o y'a dimi bɛɛ lajɛlen labɔ jadisi fɛn fɛn tun b'o o mara kɔnɔ i y'a faamuya b'a la base 5 i y'a faamuya b'a la o y'a bɛɛ ci jadisiw taara an ka dugu jeni o don i y'a faamuya b'a la mais o ma taa an ka sɔrɔdasiw bolo u ma taa k'an ka sɔrɔdasiw da an bɛ an ka armée fo k'u waleɲuman dɔn o bɛ cɛsiri min na hali bi o ka dɔ fara a kan o bɛ wuli ka jɔ min na hali bi o ka dɔ fara a kan a jadisiw tun taara k'u bɛ dimi don maliyɛnw na k'u bɛ an ka duguw jeni dugu jeninen kɔfɛ o ma se ka taa jadisi fɛn fɛn tun bɛ o mara kɔnɔ i y'a faamuya b'a la an ka sɔrɔdasiw base 5 sigi c'est à dire que o dagalen bɛ yɔrɔ minnu na u sigilen bɛ yɔrɔ minnu na i y'a faamuya b'a la base 5 an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ ci ka bɛɛ jeni an bɛ Mali armée fo k'u waleɲuman dɔn nin kɛlɛ in ma nɔgɔ san 10 ni kɔ nin kɛlɛ bɛ Mali kɔnɔ jadisiw tun ye pouvoir sɔrɔ u tun ye fanga sɔrɔ marifa tun b'u bolo Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na duguladenw dɔw faralen b'u kan duguladenw dɔw fana bɛ janfa kɔnɔ bon a kɛlɛ ma nɔgɔ an b'a ɲini Maliden bɛɛ fɛ an bɛɛ k'an cɛsiri walasa an faso in bɛ se ka segin a danbe kɔnɔ cogo min na kɛlɛ min don a ma nɔgɔ san 10 ni kɔ jadisiw bɛ labɛn na i y'a faamuya b'a la maramafɛn b'u bolo fan bɛɛ fɛ président min tun bɛ nafa tun t'a la a tun tɛ ka minɛn san armée tun tɛ condition kɔnɔ c'est à dire que Mali tun t'an ta ye quoi mais alhamdulillah rabbil alamin bi baara bɛ ka kɛ minɛnw bɛ ka san fɛn bɛɛ wariya ka ɲi an k'an cɛsiri an ka ɲɔgɔn minɛ k'an ka armée dɛmɛ n'an ye armée dɛmɛ an bɛ se an seyɔrɔw la sinon kɛlɛ in ma nɔgɔ dɛ maliyɛn caman de bɛ janfa in kɔnɔ dugu minnu bɛ ka attaquer jadisiw ni mɔgɔ dɔw de tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma bon o enquête ni o wulikajɔ ni o baaraw a ma nɔgɔn quoi sinon armée bɛ baara la ka bon hakili ma an ka soutien bɛ Mali armée ye an ka dɛmɛ b'u ye wa an b'u fɛ an b'u kɔ kɛlɛ in ma daminɛ bi san 10 ni kɔ Mali tun tɛ yen bon Mali tɛ se ka segin a danbe kɔnɔ tile kelen armée monte en puissance an ka foli b'aw ye an b'aw kɔ an bɛ aw fɛ aw bɛ baara min na bɛɛ tɛ se ka kɛ n'i k'i bɛ marifa di cɛ bɛɛ ma k'a ka taa kɔrɔn fɛ a tɛ sɔn n'i ko k'i bɛ den bɛɛ bila ka taa i y'a faamuya b'a la mugu ni kisɛ kɔrɔ a tɛ sɔn parce que baara min don a ma nɔgɔ i bɛ saya ye k'i ɲɛsin saya ma ka tasuma ye ka don tasuma kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka sɛgɛn sugu bɛɛ ye i tɛ sunɔgɔ waati i tɛ da i da waati i t'i muso sɔrɔ waati armée aw bɛ baara min na ala k'aw bɛɛ sara an b'aw kɔ i y'a faamuya b'a la ayiwa jadisiw tun dagalen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i y'a faamuya b'a la nin semaine in kɔnɔ semaine tɛmɛnen kɔnɔ i y'a faamuya b'a la an ka sɔrɔdasiw u y'u ka base 5 de ci o ye jadisi min faga a ka bon hakili ma o ye maramafɛn min minɛ a ka bon hakili ma i y'a faamuya b'a la o ye jadisi min fana ɲɛnama minɛ a ka bon hakili ma diripa bɔra ka communiqué kɛ alhamdulillah
hali bi a ye taa n'a ye kɛlɛ min don an b'a sugu dɔn kɛlɛ min don walahi an b'a dɔn mali tun tɛ yen wa kɛlɛ min filɛ mali kɔnɔ maliyɛn min sen b'a la ka bɔ hakili ma i bɛ taa dugu dɔw la i b'a sɔrɔ o duguladenw olu de bɛ kunnafoni di jadisiw ma olu de bɛ esansi di jadisiw ma olu de bɛ i y'a faamuya b'a la jadisiw dɛmɛ ka dugu ci bon n'i ko k'i bɛ wuli ka taa olu faga olu bɛ ɲagami duguladenw na i tɛ se ka dugu bɛɛ bombarder c'est pas facile jadisiw bɛ ka i y'a faamuya b'a la u bɛ ka dugu attaquer nin cogo de la bi duguladenw i y'a faamuya b'a la sɔgɔma u n'aw bɛɛ ye kelen ye su fɛ i y'a faamuya b'a la u b'u ka duguw janfa mais n'an bɛ ka taa an bɛ se Zeska Mete k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an ye CEDEAO fana ka communiqué dɔ ye a ko population caman sara yɔrɔ dɔ la a k'olu bɛ wuli ka enquête ni fɛnw kɛ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ comment ça s'appelle ɲɔgɔn ye min kɛra ONU na ko mɔgɔw ka voter Russie i y'a faamuya b'a la ani Ukraine Asimi ko k'ale bɛ Russie kɔ fo saya k'ale tɛ Russie labila o dimi ani o tɔɔrɔ o bɛ tubabuw la a depuis Asimi votera Russie tɔgɔ la depuis Asimi ko k'a bɛ Russie ka côté la même pas ça veut dire que hali o su ma ko CEDEAO bɔra panpan na ko i y'a faamuya b'a la ko yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko population de bɛ ka faga ye mais o ma dugu ta tɔgɔ ma dɛ o kan bɛ Mali ni Burkina de ma mais o ma dugu ta tɔgɔ ma i y'a faamuya b'a la mais ne kɔni bɛ min fɔ Asimi ye dɔ fɔra kɛlɛkɛminɛn kan kɛlɛkɛminɛn caman san droit de l'homme tɛ diɲɛ kɔnɔ tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ wa hɔrɔnya yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ bi k'i bonya bi la fo k'a ka sɔrɔ satanden de b'i bolo k'i bonya k'i gasi sigi fo k'a ka satanden de sɔrɔ i bolo Asimi i ni Poutine ka di Asimi ni Poutine tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a kɛ cogo sugu bɛɛ la satanden kelen b'an bolo déjà i ka den 20 sɔrɔ i y'a faamuya b'a la k'o bila Mali kɔnɔ hali n'i bɛ stratégie dɔ de kɛ k'a fɔ ko Russie ka taa bila yen nɔ en cas ni kɛlɛ bɛna wuli o ni l'OTAN ni fɛnw cɛ aw b'aw to Mali kɔnɔ k'a bila u kɔfɛ k'a gosi ka to kɔfɛla la i y'a faamuya b'a la k'u bɛɛ faga yen i ka stratégie dɔ ta sinon tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ bi tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ sini k'o fɔ Asimi ye tiɲɛ ye min ye o ye maramafɛn de ye i y'a faamuya droit de l'homme ye min ye o ye C de C ni C b'i bolo satanden b'i bolo i y'a faamuya b'a la kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ tɔgɔ ko RS 28 Sarmad satanden cette année filanan n'o b'i bolo alhamdulillah i bɛ se ka ko dilan an b'a fɔ jigitugu masa ye Asimi Koyita o dɔrɔn de ye droit de l'homme ye o dɔrɔn de ye sariya ye bi i y'a faamuya b'a la ko anw tun man ka voter Russie tɔgɔ la Russie min bɛ ka Mali segin a danbe kɔnɔ Russie min kɛra Mali fɛ ni mɔgɔ kɛra i fɛ i bɛ k'a fɛ ni mɔgɔ y'i dɛmɛ i kan ka dɛmɛ a ko anw tun man ka voter Russie ye depuis an votera Russie ye u y'u ka saga ninnu bila Faransiw ka sagaw bila CEDEAO i y'a faamuya b'a la ko population bɛ ka faga population kana dan ka faga dɛ hali n'an ye dugu jeni aw ka mun b'a la hali n'an ye dugu jeni aw ka mun b'a la aw ye i y'a faamuya b'a la Rwanda ci yan o nkalon jɔra aw la a ye Syrie ci yan o nkalon jɔra aw la a ye Saddam faga yan o nkalon jɔra aw la a ye Kadhafi faga yan fu o nkalon jɔra aw la aw minɛna Mali kɔrɔnfɔla la aw bɛ ka maramafɛn di jihadisiw ma o tiɲɛ bɛ o dalilu bɛ o fɛn bɛɛ bɛ yen o kiri ma tigɛ o b'a yira k'a fɔ droit de l'homme tɛ yen sariya tɛ yen foyi foyi tɛ yen ne kɔni bɛ min fɔ Asimi ye kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ dɛ wa ni kɛlɛ kelen bɛ kɛ ka tubabuw kuma sulu ka tubabuw lamaloya ka diɲɛ bɛɛ tigɛ tubabuw la o t'i to yen dɛ o t'i to yen i bɛ ko sugu bɛɛ kɛ walasa bɔnjugubaw i bɛ se ka dɔ sɔrɔ Poutine bolo cogo min na o de ye droit de l'homme ye o de ye sariya ye i bɛ bonya ka da o de kan n'i y'a ye bi Ameriki Europe bɛɛ u bɛɛ bɛ Russie contre la u dɛsɛra ka taa bin a kan i y'a faamuya b'a la RS 28 Sarmant satanden cette année filanan o de bɛ Poutine bolo n'o tun t'a bolo sisan b'a sɔrɔ u y'a tigɛ tigɛ k'a fara fara k'a ɲimi ɲimi pour que Mali ka bonya Mali ka kɛ Afrique Poutine ye i ni Poutine ka di bi a ka danaya b'i kan a b'i fɛ i mana fɛn fɛn ɲini a fɛ bi a tɛ ban satanden kelen b'an bolo yen birifini dalen b'o kan ye n'i sera ka den tan nin kɔ sɔrɔ k'o bila yen
ni CEDEAO ɲɛmɔgɔ ko cin cogi i ka bɔ ka tasa da f'u ye ka bɔ k'u dɔgɔya ka bɔ k'u ka molobaliya f'u ye a n'u min ma kɔntan o la i b'a fɔ so filɛ bolikɛnɛ filɛ komi Poutine bɛ cogo min na i kan k'o i y'a faamuya b'a la o taabolo de ta bi Afiriki kɔnɔ i y'a faamuya b'a la k'i jɔ komi Poutine filɛ cogo min na parce que CEDEAO ninnu ta ye molobaliya de ye quoi i y'a faamuya b'a la anw ye plainte don yan CEDEAO ma da don o la dɛ o don Mali dugu dɔ jɛnna CEDEAO ma kuma o la Burkina i y'a faamuya b'a la o ka sɔrɔdasi 70 ni kɔ fagara o don Burkina Sogɛ taara o ko de la CEDEAO ma kuma o la u m'an dɛmɛ ni wari ye u m'an dɛmɛ ni kɛlɛkɛminɛ ye u m'an dɛmɛ ni foyi ye mais ni anw ye jihadisiw faga i y'a faamuya b'a la parce que jihadisiw ye tɔgɔfɔbali ninnu de ye o bɛ CEDEAO bila k'an bɛ ka population faga pour que k'o molobaliya k'o tigɛ ka bɔ CEDEAO mɔgɔw ɲɛna Asimi i b'i jija cogo bɛɛ de la ka kɛlɛkɛminɛn jugubaw i y'a faamuya b'a la bombe jugubaw k'olu caman san k'olu bila Mali kɔnɔ n'o kɛra i bɛ bonya ni CEDEAO ko kelen i b'a fɔ fila n'u ko fila i b'a fɔ ko kɛmɛ parce que CEDEAO mɔgɔ ninnu ye sagaw de o bɛ Faransi de ka baara la depuis an votera i y'a faamuya b'a la Irisi an votera Irisi ye parce que bɛɛ n'i ka mɔgɔ don i y'a faamuya b'a la anw tɛ se ka Irisi janfa Asimi ye min kɛ o de ye hɔrɔnya ye n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nasansi na ko Ukraine ni Irisi ka kɛlɛ ko mɔgɔw ka vote Irisi ka Ukraine to a donna ta Asimi ko k'a bɛ Irisi de fɛ a bɛ vote Irisi de ye wa a bɛ sa Irisi kɔ o fɔra don min na o vote kɛra don min na hali su ma ko CEDEAO mɔgɔw ko jamana fila bɛ yen nɔ k'o bɛ ka population faga Asimi kɛlɛkɛminɛnw san bilayi CEDEAO mana molobaliya ta ka ɲɛsin an ma CEDEAO président bɛ yɔrɔ o y'a faamuya b'a la Satan de bila ka taa k'u bɛɛ faga o dɔrɔn de y'a solution ye CEDEAO mana molobaliya ta ka ɲɛsin anw ma Asimi kɛlɛkɛminɛn jugubaw san i y'a faamuya b'a la n'u ye nkalon tigɛ n'u ye molobaliya kɛ i ka bɔ k'u jaabi k'a yir'u la fana n'u ma kɔntan i bɛ yɛlɛ u kan kuma fa fila ba filɛ diɲɛ kɔnɔ bi ka bonya nin dɔrɔn don i ka bonya i gasi ka sigi mɔgɔw ka ko t'i ta la nin dɔrɔn don tiɲɛ tɛ yen an ye dalilu sɔrɔ yan k'a fɔ an jugu ye ninnu de bɛ ka jihadisiw dɛmɛ kɛlɛ min b'an bolo olu de y'a lase an ma CEDEAO tɛ kuma o si la bilahi CEDEAO t'a da don o la mais n'o y'u poussé mais Mali tɛna aw sago kɛ quoi Mali tɛna tugu aw kɔ aw bɛ mɔgɔ minnu kɔ Mali tɛna kɛ olu fɛ fo ka diɲɛ wuli parce que an ye sira minɛ déjà ça veut que an ye courant minɛ a courant tɛ faga tuguni o foyi t'an bɔ nin sira kan a min y'an ka sécurité ye diɲɛ bɛɛ k'an bonya ça veut que bilahi ni Satan de b'an bolo ni Satan de bɛ Mali bolo bi bilahi an m'an jɔ CEDEAO ɲɛ k'a fɔ élection tɛ kɛ paga tɛ kɛ anw de ta ye Mali an bɛ Asimi fɛ wa foyi tɛ bɔ a la ni ko i bɛna Asimi bɔ yen diɲɛ bɛɛ de bɛ sa ni ko i bɛ Asimi bɔ yen e yɛrɛ min bɛ diɲɛ denya la e bɛ taa gongo fɛ k'i bonya bi faut que i y'a faamuya b'a la RS de ka k'i bolo 28 Sarmante Satan de cette année filanan faut k'o de ka k'i bolo bi ale ka teli ka tɛmɛ fiɲɛ kan a ka teli ka tɛmɛ hali mɛlɛkɛ kan Satan de foyi tɛ se k'a kunbɛn n'i sera ka Poutine nɛgɛ k'o den 15 sɔrɔ k'o bila Mali kɔnɔ walahi an bɛ bonya i jija o yɔrɔ la parce que bilahi Faransi tɛna CEDEAO to yen i y'a faamuya b'a la Mali ka lafiya Faransi parce que Faransi yɛrɛ tɛ se k'i wuli k'i ɲɛsin Mali ma u bɛ sa ka groupe mɔgɔ ninnu de bila u ka to ka Mali dɔgɔya u ka to ka nkalon tigɛ anw ka mɔgɔw bɛ sa CEDEAO tɛ kuma o la u t'an dɛmɛ ni wari ye u t'an dɛmɛ ni kɛlɛkɛminɛn ye u t'an dɛmɛ ni foyi ye mais n'an ye juguw faga u b'u mankan mɛn ko population de bɛ ka faga foyi tɛ ni nkalon ni molobaliya tɛ mais ni bɔmu jugubaw b'an bolo n'u ko k'u bɛ nkalon da an na bilahi an bɛ guerre kun tigɛ guerre bɛ déclencher c'est ça u ka ɲɛmɔgɔ bɛ yɔrɔ y'a faamuya b'a la ka guerre mais déjà min yɛrɛ b'an bolo CEDEAO dugu si tɛ min bɛ se Mali la CEDEAO dugu tɛ yen min bɛ se Mali la CEDEAO dugu tɛ yen bi min bɛ se Mali la a tɛ yen voilà mais ka dɔ fara assurance kan bɔmu jugubaw ɲini n'i y'a ye Amérique Joe Biden bɛ ka bɔ ka bin avion kɔnɔ a bɛ yɛrɛ la a bɛ bofara la Satan de bɛ Poutine bolo bilahi ni se tun t'a ye san b'a sɔrɔ o cɛ tigɛ k'a fara k'a ɲimi mais se de b'a ye bi i ka bonya faut que Satan de ka sɔrɔ i bolo an b'o fɔ Asimi ye o dɔw ɲini i k'u bila an bolo kɔrɔ kɛlɛ in ma daminɛ i ye min kɛ tubabuw la o tɛ ɲina
o tɛ sɛgɛn wa o t'a dabila saga ninnu o bɛ continuer k'olu pousser k'o bila i la i y'a faamuya ba mais ni minanjugu b'i bolo ni ye kangari da saga ninnu ye bilahi o bɛ jɔ ni minanjugu b'i bolo ni ye kangari da saga ninnu ye aw bɛ molobaliya min a y'a kun ta k'a bɔ bɔli kan aw bɛ min na n'a y'a sen fila n bɛ tagama aw kan bilahi o bɛ ye k'i to yen kɛlɛkɛ minanjugubaw san Putini bolo i k'o bila yen ni CEDEAO ko k'a bɛ nkalon da na n'u ko k'u bɛ Faransi ka intérêt défend bilahi kɛlɛ tigɛ o la u bila o place la foyi tɛ bɔ a la mais olu bolo ko mɔgɔw ye nalimaw de ye o cɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ la an b'an juguw dɔn mɔgɔ minnu t'an ka hɛrɛ fɛ an b'u dɔn mɔgɔ minnu bɛ ka jugu dɛmɛ an b'olu dɔn n'an ye olu minɛ u bo kun na ka dalilu sɔrɔ olu kan CEDEAO t'a da don nin se la tiɲɛ bɛ min cohérence bɛ min hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min tiɲɛ tɛ yen a fɛn min bɛ i y'a faamuya b'a la fa tigɛ ka bɔ CEDEAO mɔgɔw ɲɛna o ye kɛlɛkɛ juguba de n'o ko k'u bɛ wuli ko ka na enquête k'an fɛ an b'a fɔ an tɛ n'o ko élection ka kɛ an b'a fɔ an tɛ n'o ko fɛn fɛn an b'a fɔ an tɛ n'u ko k'u bɛ jama i y'a faamuya b'a la kɛlɛ kun bɛ tigɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔ bɛ yɔrɔ dɔ k'a bɛɛ kun ci ka bɛɛ da fara parce que o bɛ nkalon de kan o tɛ Afiriki fɛ i y'a faamuya b'a la jɔnw don sagaw don pour que k'u bila o place la Asimi dɔ fara kɛlɛkɛminɛn kan kana kɛlɛkɛminɛn sanni kana jɔ parce que kɛlɛ de bɛ kɛ bilahi anw bɛ ka taa cogo min na bilahi n'a y'a sɔrɔ an ma labɛn ninnu t'anw to yen bilahi ninnu t'anw to yen kɛlɛ in ma daminɛ fɔlɔ dɛ a bɛ mɔgɔ kun na ko kɛlɛ in daminɛna bilahi ɲɛ kali ala la a ma daminɛ fɔlɔ Asimi dɔ fara cɛsiri kan dɔ fara kɛlɛkɛminɛn kan i y'a faamu bomjugubaw ɲini i k'u bila Mali kɔnɔ kɛlɛ in ma daminɛ dɛ ka tubabuw humilier k'u lamaloya k'u ka ambassadeurs gɛn k'u ka RFI gɛn k'u ka France 24 gɛn ka Barkani gɛn ka fɛn sugu bɛɛ kɛ sagaden minnu b'u bolo Mali kɔnɔ o b'olu de bila i la a pour que k'olu ku tigɛ dɔ fara kɛlɛkɛminɛn kan n'u ko tin cogo i y'a faamuya b'a la i b'a bila ka taa yen n'u ka président y'a faamuya b'a la ka kun ci k'a da fara o dɔrɔn t'a solution ye voilà e ni ala na kira cɛ anw bɛ jugu minɛ kojugu la anw fɛ yen nɔ or que CEDEAO ka fara Afiriki kan ka juguw kɛlɛ olu bɛ an ɲɛ bɛ tiɲɛ la sa CEDEAO mɔgɔw an ɲɛ bɛ tiɲɛ la n'i y'a ye CEDEAO makago bi komi wulumusonin bo bi u kɛra fɛnnabɔnaw de ye n'i y'a ye CEDEAO makago bi komi wulumusonin bo bi fɛnnabɔnaw don voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛna Musa Mara fila manani den min ka wolo kɛra Fofalaki ye ala de ye faama ye dɛ walahi c'est que don dɔw tɛmɛna Mali kɔnɔ an bɛɛ jigi dalen tun bɛ Musa Mara kan ka c'est que ani président bɛ bɛn quoi bilahi bɛɛ da tun bɛnna o kan k'a ni président bɛ bɛn ja Faransi ka i y'a faamuya b'a la Faransi ka plan C don u ka plan A tun ye Bubu ye plan B tun ye Bube ye plan C tun ye i y'a faamuya b'a la Musa Mara anw farala Irisi kan ka voter Irisi tɔgɔ la ka Irisi dɛmɛ i y'a faamuya b'a la jugu bɛ ka juguya min ta ka Irisi sɛgɛrɛ an ko k'an bɛ Irisi ka côté la an bɛ Irisi fɛ an b'u dɛmɛ i y'a faamuya b'a la Musa Mara de bɔra ka sɛbɛnni kɛ ko non ko Mali tun man k'o kɛ ko Mali tun man ka fara Irisi kan or que Irisi votera anw tɔgɔ la Nations Unies na Américains ni Français i y'a faamuya b'a la o tun bɛ fɛ ka nkalon da an na o tun bɛ fɛ ka bin an kan o tun bɛ fɛ ka l'OTAN bila ka taa anw fɛ yen nɔ Irisi ni Chine de ko non k'olu ma sɔn k'olu tɛ voter contre Mali i y'a faamuya b'a la Musa Mara ninnu ma kuma o la bin bɛna kɛ Irisi kan an fara Irisi kan Musa Mara bɔra ka sɛbɛnni kɛ ko non k'an tun man k'o kɛ bon i ɲɛ bɛ nin bɛɛ la foyi tɛ ni hakɛ tɛ Musa Mara b'a dɔn ko n'ale ye nin fɔ k'a tɛna bɛn peuple ma n'ale ye nin fɔ a ko bɛna diya peuple ye mais Musa Mara seko t'a yɛrɛ la Musa Mara seko t'a yɛrɛ la a b'a dɔn o ye min ye hakɛ ka Musa Mara to ministériya la i bɛ ka ministre avion min sanna sous facturation galon Musa Mara ye i y'a faamuya b'a la Musa Mara banna ala la ka ban kira la ka ban peuple la ka i bɛ ka sutura galon kan i y'a faamuya b'a la k'a fɔ avion sanna n'a ka sɔrɔ a ma sanna i y'a faamuya b'a la fantanw ka wari dunna Musa Mara ma démissionné Musa Mara ma kɛlɛ kɛ o hakɛ o de bɛ ka wuli Musa Mara nɔfɛ a bɛ ka taa yɛrɛ bila TGV ɲɛ Musa Mara min ko k'ale ye politicien i y'a faamuya b'a la ko parti politique b'a bolo Musa Mara min ko k'ale bɛ fɛ ka Mali mara fɛn min man di jamana kɔnɔdenw ye Musa Mara b'o k'o kɛ
Mundo ta tiɲɛ halaki de sera o ma. U seko t'u yɛrɛ la dɛ. Billahi ɲɛ kali ala la. Ni hakɛ wulila mɔgɔ nɔfɛ, i bɛ sɔn ko bɛɛ la. Ni danga bɛ mɔgɔ nɔfɛ, billahi i bɛ kala ye k'i ɲɛ turu a la. O de kɛra Mali politicien ta ye. Mɔgɔ ni faso kanu b'i la, ni bɛ ka jamana kɔnɔdenw bonya, hakilina min bɛ olu la waati min na, to o kɔ. Sɔn u ta ma. Hali ni n'u tɛ hakilina kelen na, i ma kun. Musa Mara min ko k'ale bɛ fɛ ka Mali mara, Musa Mara min ko parti politique b'ale bolo, Musa Mara b'a dɔn bi ka fɔ maliyɛn fanba bɛɛ lajɛlen bɛ Irisi fɛ bi ka da mun ka Irisi donna anw jigi kɔrɔ. Irisi y'anw jigi tugu. Irisi ye anw dɛmɛ. Sini ye anw dɛmɛ. Ni anw kɛra o fɛ, ka kɛ Sini fɛ, ka kɛ Irisi fɛ, ni Musa Mara ko ma bɛn ale ma, foyi tɛ ni halaki tɛ o. Foyi tɛ ni halaki tɛ. Bilahi ni ala ye mɔgɔ halaki k'i ta tiɲɛ, i tɛ yeli kɛ, i tɛ mɛnni kɛ. O de bɛ Mali politicien jugu ninnu nɔfɛ bi. Aw kana taa ɲini yɔrɔ la. Wallahi ni ne bɛ Musa Mara place la, ni danga tɛ n kɔ, ni ta tiɲɛ ma se ma, ni ma halaki, majorité bɛ yɔrɔ min na, hali ni n t'o sira fɛ, hali ni n t'o hakilina fɛ, n bɛ n makun. I y'a faamuya o la, ka n dabɔ ko dɔw la. Walasa jamana kɔnɔdenw kana taa banna. Mais u se ko t'u yɛrɛ la. U ye maliyɛnw ka wari suɲɛ, ka juguw dɛmɛ yan, ka galonbaw tigɛ yan. O hakɛ ni o danga de b'u kɔ. O de la u bɛ ka panpan komi tinɛni, ka t'u yɛrɛ bila tulu kalaman kɔnɔ. O de la don o don u bɛ taa ko kɛ ko min b'a to ni maliyɛnw bɛ tigɛ o la. U bɛ taa ko kɛ ko min b'u ɲugu maliyɛnw na. Sinon ni ne bɛ Musa Mara place la, e kan ka bɔ bi ko non, ko Mali tun kan ka voter Faransi de ye, ko Mali man ka voter Irisi ye. Irisi min i y'a faamuya b'a la, lakana sabati Mali kɔnɔ. Irisi min i y'a faamuya b'a la, n'u votera Mali ye comment ça s'appelle, ONU na. Irisi min bɛ Mali ka côté la sanga ni waati bɛɛ. Irisi min bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ Mali ye. Musa Mara ka t'i sigi, i y'a faamuya b'a la, a ma dulɔ min, kunkolo ma tiɲɛ foyi, ka t'i sigi ko non, k'an tun kan ka kɛ Faransi de fɛ. Foyi tɛ ni halaki tɛ, foyi tɛ ni ta tiɲɛ tɛ, foyi tɛ ni hakɛ tɛ. Ka kala ye k'i ɲɛ turu o la, foyi tɛ ni ta tiɲɛ ni halaki tɛ. Hali a tun b'a ma ko ka fisa ni nin ye. Mais danga de b'u kɔ, u ye mɔgɔw tɔɲɔ, waati min na u bɛ fanga la, u ma kɛlɛ kɛ maliyɛnw ye, waati min na u bɛ fanga la, u ye zonw sutura, waati min na u bɛ fanga la, fantanw ka hakɛ jaragɛlɛw la. O de la i b'a ye hali fali tɛ sɔn ka ko min kɛ, hali bagan tɛ sɔn ka ko min kɛ, an ka politiciens de b'o kɛ. Foyi tɛ ni ta tiɲɛ tɛ. Bilahi hali bagan tɛ sɔn ka ko min kɛ, an ka politiciens b'a dɔn ko ni ye nin kɛ a tɛ bɛn jamana kɔnɔdenw ma, ni ye nin kɛ a tɛ diya jamana kɔnɔdenw ye, ni ye nin kɛ tɔɔrɔ b'a kɔfɛ. Mais hakili tɛ yen, u tɛ réfléchi ka da mun kan, u ye mɔgɔw tɔɲɔ, o hakɛ n'o ɲama n'o ta tiɲɛ, o tɛ foyi ye. O bɛ taa bin piège kɔnɔ, don o don nɛgɛ bɛ ka bɔ jamana kɔnɔdenw na. Ni Musa Mara tun bɔra k'a fɔ Asimi ye min kɛ, ka voter Irisi ye, ka Irisi dɛmɛ, o bɛnna ne Musa Mara ma. Parce que an ye avion sɔrɔ grâce à Irisi. Jadisi tɛ se ka dimi don an na bi grâce à Irisi. Asimi ye min kɛ n sɔnna bi, a bɛnna ma, diyara n ye. Wallahi maliyɛnw tun bɛ kɛ fɛ, maliyɛnw tun bɛ bonya, ayiwa maa si tun tɛ se ma. Mais Musa Mara ka bɔ ko non, k'an ni Faransi de ye balima ye, k'an ni Faransi de ye jɛɲɔgɔnma ye, k'an ni Faransi de ka surun, k'an ka hɛrɛ bɛ bɔ Faransi de kɔnɔ. Musa Mara de bɔra ka nin fɔ ko non, k'an tun man ka voter Irisi ye, k'an tun kan ka Faransi de dɛmɛ. Wallahi foyi tɛ ni danga ni halaki ni ta tiɲɛ tɛ. Ne b'a dɔn ko n denw tɛ fɛn min fɛ, n bɛ ka mara ɲini mɔgɔ minnu kama, i y'a faamuya b'a la, n bɛ fɛ ka kɛ dugutigi ye dugu min kɔnɔ, o dugudenw tɛ fɛn o fɛn fɛ, ne tɛ sɔn o ma. N'i y'a ye ne sɔnna o ma, foyi tɛ ni ta tiɲɛ tɛ. Wa Mali politicien aw kana ɲini yɔrɔ, hali ni u ye panpan na k'aw ji min ni fɛn ninnu, n'u y'u bɛɛ ye panpan ni dabarabaya la, walahi hakɛ de b'u nɔfɛ. K'u to fanga la, u ye fantanw ka wari suɲɛ, k'u to fanga la, u ye fantanw faga. U fanga ɲinitɔ, u bɛ nin de bɔ, u bɛ joli de bɔ. O de la u bɛ kala ye k'u ɲɛ turu a la. Ni danga tɛ mɔgɔ kɔ, Mali peuple bɛɛ bɛ fa min na. Hali ni e n'olu tɛ hakilina, i kan k'i calmer de, comme
ne yɛrɛ a filɛ cogo min na imam diko bɔra k'a fɔ ko nin fanga in ni ale tɛ hakilina kelen na mais a ye tiɲɛ de fɔ o y'a ka dɔrɔn ye a ye tiɲɛ de fɔ i ni mɔgɔ min tɛ hakilina kelen na o jɔ i k'o tiɲɛ fɔ diko y'o fɔ i y'a faamuya b'a la ko ale ni ninnu tɛ hakilina kelen na mais majorité bɛ ninnu fɛ jamana kɔnɔden fanba i y'a faamuya b'a la c'est à dire que o bɛ nin fanga in fɛ ale bɛ to jama kɔ walahi cɛkɔrɔba ye nin fɔ o de ye hɔrɔnya ye o i y'a faamuya ale ninnu b'a bɛn bi sinon o bɛ se ka bɛn ani jamana kɔnɔdenw tɛ hakilina kelen na bi sinon o bɛ se ka kɛ hakilina kelen na a y'a makun ka to a ka wo kɔnɔ ye i y'a faamuya siran tɛ foyi tɛ mais Musa Mara i y'a faamuya b'a la e ni jamana kɔnɔdenw tɛ hakilina kelen na e bɛ ka juguya ta ka jamana sɛgɛrɛ e bɛ ka jugu dɛmɛ jamana kan e b'a dɔn ko jamana kɔnɔdenw tɛ mɔgɔ minnu fɛ e bɛ k'a fɔ ko an ka taa voter olu ye wala c'est une déception totale ni ko ça veut dire n'a fɔra ko ninnu de anw ye wari don ninnu de la k'u ka taa kalan ka na faso ɲɛ suma wala i tɛ da la quoi n'a fɔra ko faso ye wari don ninnu de la k'u ka taa dɔnniya ɲini ka na Mali jɔ i y'a faamuya b'a la mais olu de kɛra Mali cibaga ye bilahi jigila bɛ misɛnya quoi bɛɛ b'a dɔn ko Mali ni Faransi ka jɛ i y'a faamuya b'a la k'a wolola tɔɲɔ de la kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ Faransi de nɔ don i y'a faamuya la président kuntigi bɔra k'a fɔ Asimi waati min na n'anw ka duguw bɛ ka jɛni n'an ko k'an bɛ avion wuli ka taa an balimaw dɛmɛ Faransi b'a fɔ k'olu bɛ baara la ko avion tɛ se ka wuli n'an ko k'an bɛ taa duguma sira fɛ o bɛ jan bila an ɲɛ i y'a faamuya b'a la sɔrɔdasiw minnu bɛ ka taa k'olu bɛɛ faga Asimi nin fɔ yan dɛ le 1er janvier mais ko Mali politicien ninnu ye dangadenw de ye quoi bilahi Mali politicien ninnu u ɲɔgɔn dangadenw ma wolo u ɲɔgɔn babɔgɔdenw ma wolo diɲɛ kɔnɔ quoi bilahi a ko anw ka kɛ an juguw de fɛ hɛrɛ tɛ ka sɔrɔ u kɔ u ka jɛɲɔgɔnya tɛ ka wolo hɛrɛ la a tɛ ka wolo lafiya la mais ko an ka t'u kɔ ko baganden Musa Mara wala Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiiti mun na Ala k'a nɔgɔya bilahi anw tɛ an jugu dɔn ka tila k'an tɛgɛ d'a ma an fagabaga ka tila ka tugu o ko o banna pewu n'a bɛ kɛ min ye a bɛ k'o de bilahi n'o bɛ se k'an bɔ dugukolo sanfɛ k'an bɔ planète sanfɛ o k'a kɛ mais anw tɛ ninnu fɛ bi an t'u fɛ sini an tɛ ko t'u ta la an t'u bonya u b'an sɔn tasa min kɔnɔ u k'a ju sɔgɔ n'olu de y'an bila diɲɛ kɔnɔ u k'an faga mais Ala t'an b'a f'u ye olu de ye anw jugu ye olu de wuranda ci olu de Kadafi faga depuis Kadafi faga hɛrɛ tɛ yen mun sariya bolila olu kan foyi ka Kadafi faga ka tila ka maramafɛn di jugu ma k'u ka u kunda Mali kan o preuve bɛ yen e Musa Mara bɛ nin bɛɛ kalama mais komi e ka Ala de ye ninnu ye i y'a faamuya la ninnu de e bila diɲɛ kɔnɔ i y'a faamuya la ninnu de e ka fɛn bɛɛ ye i n'olu tɛgɛ de bɛ to ɲɔgɔn bolo mais Mali présidenya fo ka diɲɛ dugukolo meleke hali bakɔrɔnin bilahi anw bɛ vote ye k'o kɛ Mali président o ka fisa ni e bakɔrɔnin kasa b'a la a nɔgɔlen don i y'a faamuya b'a la a dasi bilahi an bɛ tugu o kɔ o ka fisa ni e quoi Musa Mara vraiment c'est une honte ne yɛrɛ Musa Mara ka nin communiqué ye ko an tun man ka taa Irisi ka côté la ko Irisi Mali tɛ hɛrɛ sɔrɔ yen Maliyɛn bɛɛ bɛ Faransi da donna tan Maliyɛn nana Faransi mun de la mun de Maliyɛnw se Faransi yan i bɛ nin lagasaden ninnu de sigilen Maliyɛn tilancɛ bɛɛ bɛ Faransi mais mun de Maliyɛnw se yan mun de y'anw se yan o tɛ fɔ mɔgɔw ye o hɛrɛ min tun bɛ anw bolo n'u y'a to an tɛ se yan hɛrɛ min bɛ anw bolo n'u tun y'a to anw bolo bilahi an tɛ se Marine Le Pen y'a fɔ a n'a ka ko bɛɛ Marine Le Pen y'a fɔ ko ni immigré cayalen yan bilahi k'u bɛ ka taa an ka fɛn dɔ gosi an na ko ka na n'a ye yan ko gɛlɛya min b'an bolo yen k'olu de bɛ ka gɛlɛya bila ko de la an bɛ ka ba tigɛ ko sinon ko fɛn min b'an bolo ko n'u y'an dɛmɛ ka dilan i y'a faamuya b'a la k'a di an ma ko walahi ko an tɛ se yan k'an tɛ se yan olu de kosɔn anw bɛ yan bi an tun kan ka fɛn min sɔrɔ an faso la o y'o de ta ka na n'a ye yan o de la an fana bolila ka na an ka fɛn nɔfɛ an ka fɛn minnu b'u bolo an bɛ tila k'a bɛɛ minɛ ka taa n'an faso la bilahi i ma ye n'anw ye wari sɔrɔ an bɛ taa n'a ye Mali la n'an ye fɛn fɛn sɔrɔ an bɛ taa hali n'u ko k'an ka to yan an t'a to yan
o y'an ka fɛn min ta ka na n'a ye an nana o de minɛ ka segin ka taa n'a ye o de y'an se yan o de y'an se yan Musa Mara ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ k'i tun na ala ka nɔgɔya i bɛ k'i yɛrɛ faga i bɛ k'i yɛrɛ mago sa bilahi Musa Mara e tɛ don da la ni e donna da la Mali kɔnɔ ni e kɛra président ye Mali kɔnɔ i k'a fɔ ne ma ko tout moriya bilahi tɛ kɛ président Mali kɔnɔ c'est fini c'est fini i si bɛ san 40 kɔ de la ani Asimi bɛ san 20 kɛ fanga la o b'a sɔrɔ e taara retraite la e bɛ taa min hali i tɛ se ka sogo ɲimi tuguni Asimi bɛna san 20 de kɛ Mali président ya la ni ala y'a si jɔ k'a kɔnɔ Asimi bɛ san 20 de kɛ san 20 mana bɔ e si la bilahi i bɛ tagama ni bere de ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya Mali majorité bɛɛ bɛ irisi fɛ k'a da mun kan irisi y'a kɛ Mali ye de u y'a dɔn anw ye u y'an dɛmɛ u y'an jigi tugu basigi min bɛ Mali kɔnɔ bi grâce à irisi anw ka kɛ fisiri wale ye ka kɛ fisiri fasara ye ka kɛ yɛrɛdɔnbali ye ka taa kun fara kogo kun tuguni mais est-ce que ni ninnu ma dulɔ min u bɛ se k'u ka communiqué ninnu sɛbɛn wa moi je comprends pas est-ce que ni Musa Mara ninnu ma dulɔ min u bɛ se ka taa nin communiqué sugu ninnu sɛbɛn wa souvent ça m'étonne depuis que nous ka mairie quoi n ko c'est que tiɲɛ don n taara communiqué lajɛ k'a lajɛ k'a lajɛ k'a lajɛ Musa Mara de y'a sɛbɛn mais c'est décevant avion kɛmɛ ni kɔ irisi de y'a di Mali ma k'a ni Faransi to ɲɔgɔn bolo hali téléphone hali mana bere hali nɛgɛso an ka sɔrɔsiw tun bɛ taa ji in ala c'est pas la peine quoi mais sɔrɔsi fanga o de kɛra an bolo fɛnw ye sɔrɔsiw de bɛ fanga la mais o bɛ ka dangadenw bila ka faso lagosi ka faso buruja sinon i bɛ nin communiqué sɛbɛn dɔrɔn ka cɛ n bɛ samarabatigiw bila o bɛ t'i ka da kongo ya faamuya b'a la hali n'a y'a sɔrɔ i b'i muso sanfɛ u b'i sama k'i bɔ i muso sanfɛ i julankolo k'i fili mobili kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka t'i bila dogodogoni na hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile Afiriki bɛ mara nin cogo de la sentiment tɛ i b'u mara ni dictatoriya de ye parce que lagalagatɔw don e ni ala na kira cɛ mɔgɔ min bɛ k'i faga k'i ta tiɲɛ k'i halaki e bɛ tila ka k'o tigi fɔ o tɛ bagandenya ye hali bagan t'a tɔɲɔbaga fɛ hali bagan a t'a hali bagan ka fisa ni ninnu ye quoi bilahi ni wulu bɛ tɛmɛ ne ka kare kɔnɔ n'i ye kabakuru ɲɛ kelen k'a la sinon a tɛ tɛmɛ yen tuguni Musa Mara ninnu filɛ fɛn bɛɛ kɛra Maliɲɛnw na tubabuw ye fɛn bɛɛ kɛ farafinw na an bɛ ka segin an ta an bɛ kɔnɔ waati min na Musa Mara ninnu b'a la k'an kan ka to olu kɔ mais c'est une honte hali bagan ka fisa ni ninnu ye n'i jiginna o kan sa u kɛrɛfɛ mɔgɔ kana weleli kɛ aw ni bɛɛ kana kɛlɛ aw ni nin kana kɛlɛ aw ni nin kana mais c'est faux c'est archi faux o man ɲi walahi Musa Mara hali bagan ka fisa ni e ye walahi hali tun ka to i ka wo kɔnɔ nin ye lagosi de ka ɲɛsin yɛrɛ ma nin ye lagosi de ka ɲɛsin ka sabu hali i muso ni denw i ɲugun b'olu la bi waati min na irisi bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ Mali ye irisi ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma coopération a wolola hɛrɛ la a wolola lafiya la e Musa Mara kɔnɔ ko an man k'olu dɛmɛ o kungo la olu bɛ k'anw dɛmɛ kungo la k'an man k'olu dɛmɛ kungo la k'an man ka tugu olu kɔ n'anw ma irisi dɛmɛ o kungo la irisi bɛ tigɛ anw na ala yɛrɛ bɛ tigɛ anw na parce que o ye fisirinwale denya de Asimi tɛ fisirinwale Asimi ye hɔrɔn de n'i y'a k'a ye a b'a k'i ye n'i y'a k'a ye a b'a dɔn i ye o de ye hɔrɔnya ye mais ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya foyi tɛ ninnu kɔni hakɛ tɛ hakɛ de sera u ma u bɛ ka halaki o bɛ kala ye k'u ɲɛ turu kala la Musa Mara fila manani i m'a ka c'est à dire que ala tellement que ala bɛ se ka ko la tɔgɔ min b'a ka parti la dɛ o yɛrɛ de ye Musa Mara ye yɛlɛma Musa Mara de y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna yan élection 2018 k'ale ka taa jahanama kɔnɔ ko ka fisa ale k'a ka voix fara IBK kan k'ale bɛ préférer ka taa jahanama kɔnɔ ko ka fisa ale k'a ka mɔgɔ fara IBK a y'a ka mɔgɔ fara IBK ka mɔgɔw kan yan danbe bɛ ninnu na wa danbe bɛ ninnu na wa an bɛ irisi kɔ bi an bɛ irisi kɔ sini an bɛ irisi fɛ bi an bɛ irisi fɛ sini olu de ye anw lafiya olu de ye minɛn di anw ma o de kama basigi bɛ yen olu de kama avion b'an bolo olu de kama armée bɛ ka monter en puissance anw ka sabu anw ka sɔrɔsiw tun bɛ boli duguma sira de fɛ sira t'an bolo mobili tɛ an bolo i y'a faamuya b'a la foyi tɛ an faw tun bɛ ka sa an baw tun bɛ ka sa Faransi tun bɛ yen sɔrɔsi ba tan ni kɔ a ma foyi bɔ Mali tɔɲɔ la Mali lakana dan tun ye Bamakɔ de ye an ni irisi an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi an bɛ fɔ Kidali bi Mali sɔrɔsiw bɛ fɔ Kidali
jugu te dimi do ana tuguni kwango lu to ko ka tugu français ko ni français ka ala ye billahi haram bo ka sani nunu haram bo an b'a fɔ piyan ni sangolo b'i bolo i b'a bila ka jigin pa paga voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen bon n bɛna dɔ frappe dɔɔni mais n t'a tɔgɔ fɔ dɛ n bɛna dɔ gosi dɔɔni n t'a tɔgɔ fɔ voilà mais a tigi yɛrɛ b'a faamuya an ɲa bɛ dɔ la ko Sogɛli ko ma se ka taa i y'a faamuya b'a la ko ma se ka taa dugu yɛrɛ tɔgɔ Gao mara dɔ bɛ yen nɔ ko Sogɛli ma se ka taa i ɲinana dugu in tɔgɔ kɔ Bɛla dugu ninnu ko Sogɛli ma se ka taa yen k'ale tigɛra Sogɛli la i y'a faamuya b'a la o mɔgɔ kelen a bɛ tila tuguni ko Asimi taa n'a ye Asimi de ye Sogɛli ta Sogɛli bɛ Asimi de ka baara la e ko e tɛ Sogɛli fɛ ko e bɛ Asimi de fɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ muso fɛ cogo jumɛn ko e t'a den fɛ ni Asimi ni Sogɛli ma se ka taa ye pour que ni e ta ye tiɲɛ de ye ni e bɛ tiɲɛ fɛ pour que i t'a fɔ ko Asimi ka taa ye Asimi min ye président o ma taa ye ni Sogɛli dɛsɛra ka taa ye o tɛ kojugu ye o mais ni e ko k'i bɛna i y'a faamuya b'a la i ka dimi bɔ Sogɛli de kan a tɛ passé dɛ i ɲɛsin tiɲɛ ma i ka Asimi kɛlɛ parce que Asimi yɛrɛ man di ye Sogɛli nɛnini Sogɛli dɔgɔyali foyi tɛ nin fanga yɛrɛ de man d'a tigi ye a tɛ nin fanga de fɛ Sogɛli banana don min na a ye Sogɛli tanu parce que a bolo ko Sogɛli tɛ segin tuguni Sogɛli bɛ sa Sogɛli banana don min na a ye Sogɛli tanu de n tun bolo ko fɛn bɛ Sogɛli de la n tun bolo ko Sogɛli de man ɲi n tun bolo ko Sogɛli de bɛ ta i y'a faamuya b'a la ja Asimi yɛrɛ de man ɲi o fɔra y'a video bɛ yen o ne y'a fɔ ko ninnu ta tɛ Sogɛli o tɛ fanga yɛrɛ de fɛ Sogɛli banana kalo 3 walima kalo 4 Sogɛli tanuna video bɛɛ Sogɛli ka ɲi n tun bolo ko gɛlɛya ye Sogɛli de Sogɛli yafa ma ja foyi t'i la a donna ta a bɔra ta i y'a faamuya b'a la video bɛɛ tun bɛ ka kɛ Asimi kan a Sogɛli seginna ka na ko Sogɛli de man ɲi mɔgɔ bɛ se ka kɛ muso fɛ cogo jumɛn k'i t'a den fɛ Asimi de ye Sogɛli ta ni Sogɛli man ɲi a bɛ se k'a bila o Asimi ma se ka taa Asongo Asimi ma se ka taa Bɔrɛm ni Sogɛli ma se o tɛ kojugu ye o mais ne ko ko maliyɛn tɛ tiɲɛ de fɛ n'i ye nin fɔ sa i b'a ye u bɛ bɔ ka jaabili kɛ video bɛɛ la u bɛ dimi olu bɛ mɔgɔw critiquer n'i ye olu fana critiquer u bɛ dimi olu bɛ dɔ fɔ mɔgɔw ma mais n'i ye dɔ fɔ olu ma u bɛ fan bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni e ni Ala na k'a fɛ i cɛkɔrɔbatɔ i sen b'i sa dingɛ da la e de bɛna k'i bɛna mana biri aw ɲɛna k'i bɛna bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan n bɛ Asimi fɛ n tɛ Sogɛli fɛ nkalon fi n'i y'a ye mɔgɔ da n'a figi don fana soli don a tɛ Asimi yɛrɛ de fɛ kuma fa fila ba fila an b'a fɔ bi an b'a fɔ sini n'i tɛ Asimi fɛ i ka dura ye bɛɛ ma kɛ Ala fɛ Ala min y'an bila dugukolo sanfɛ kira min ka fisa ni diɲɛ bɛɛ ye kira min ka fisa ni hadamaden bɛɛ ma kɛ kira fɛ n'i tɛ Asimi fɛ i ka dura ye i jɔ i cɛya place la nin fanga in man di n ye a banna mɔgɔ se ka foyi k'i la o y'i ka dura ye mais e tɛ nin fanga in fɛ k'i bɛna munumunu ka kuma gɔlɔn ka kuma munumunu mais an bɛ wele de ko cɛkɔrɔba jitɔ cɛ ne nafigiya de ye sa billahi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye i b'i ka video ni kɛ adamadenya balimaya aw non cɛ min tɛ min ye o t'o ye i y'a faamuya wa e de ko ye yan k'i tun bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ Sogɛli ma ko Sogɛli nɔ tɛ ko Sogɛli ka yafa e ma parce que Sogɛli tun man kɛnɛ i y'a faamuya b'a la Sogɛli banana i y'a faamuya b'a la an nana tiɲɛ dɔn k'a fɔ nin tɛ fanga yɛrɛ de fɛ parce que a ta sera Asimi yɛrɛ ma a bi n'i y'o sigilen tuguni ko Sogɛli de man ɲi ko Asimi ka ɲi i bɛ k'i yɛrɛ mako sa mɔgɔ min bɛ anw wele tile kɔnɔ k'u ma mɔgɔ dɔw faamuya a ka bɔ hakili ma parce que hakili bɛ bɛɛ la ka miiri hakili bɛ bɛɛ de la ka réfléchir i cɛkɔrɔbatɔ mɔgɔ bɛ ka tigɛ la parce que kuma yɛrɛ fɔ cogo o b'a yira ko nkalon bɛ yen kuma fɔ cogo o b'a yira k'a fɔ i tilennen tɛ quoi o cɛ bɛ bere t'i nɔfɛ muru t'i nɔfɛ i y'a faamuya foyi t'i nɔfɛ i sin dɔrɔn i bɛ fɛn min fɛ tugu o kɔ o y'i ka dura ye mais kana kuma dabiri n'i y'o fɔ fana a bɛ dimi émission bɛ sigi kuma kelen taa ni ka segin non tiɲɛ de bɛ ka fɔ i ye e tɛ nin fanga yɛrɛ de fɛ n'i tɛ nin fɛ o y'i ka dura ye i jɔ dɔrɔn k'i to ninnu fɛ i t'u dɛmɛ dɔ bɛ fɔ Asimi ma dɔ bɛ fɔ Sogɛli ma video kelen kɔnɔ Sogɛli man ɲi Asimi de ka ɲi o video kelen kɔnɔ jamana taabolo man ɲi foyi man ɲi kurantigɛ bɛ yen baro tɛ ka sɔrɔ o bɛ fɔ a jɔn de ye jamana ɲɛmɔgɔ ye c'est Asimi i bɛ ka dɔ fɔ de ma k'o tɛ ka foyi kɛ o video kelen kɔnɔ Sogɛli de man ɲi Asimi ka ɲi
Mon va où? Bon, comme le courant fana damana bana, sinon, comment nous, vraiment, c'est décevant. Billah, abe mouro tega mouro là, quoi. Abe mouro ka horonya bafouye, quoi. Billahi. Na, chambe mouro, la dit de, djougouya te fouete. Ibe sra minka bla. Na manya kube asimi fe, que sogal fait. Na manya kube sogal fait, que asimi fait. Anta ou de ou. Asimi de sogal ta. Sogal be asimi de kabara la. Asimi tlekelema fokwa sogal bla mina kwa desala. Asimi mouro fo mourosi. Ede nana ya koko asimi tanay. Ni asimi tanay ya famille wala ni yo fo video kono asimi tanay be ni joko kuram mat. Hali be kaka fanga ka fani ni. Bilaya obe ko ambe ni ka nimsa ibe ka talila. John est présent. John est présent, c'est asimi. Ni ebe ni ka nimsa ibe ka ko. Cela veut dire que mimbe o de mani. Ni eka kuma la ne ko kwa menye ka nimisa ibe ka non fait. Cela veut dire que présent be be o de mani. Mo banke laga to ni nuso ko toye. Nanyu jabi fana ko ay obedimi. Che acha ko billahi na mo kolosu kwa. Hada aras bachi fana be fsa na we. Billahi na mo kolosu. Hada aras bachi be fsa na we. Parce que obe mo mo ko lutina ke pas pareil tout. Hein? Moi bo sirbe no que la ministre yo atete ka ministre ou korolo ka ta retraité la tensa. Ou don sera barama. Où t'es passé tout nous? Quel est bec kougne nous de? Moi bo sirbe nous de melido. Ka mod bo sirbe nous de parce que lu date tout la tourner. Faut être ga sara ou la tourner. Faut être ga sara ou la tourner. O de la sogel mai. Sogel nana ka mali se ga dambe kono. Sogel e bala mi ke ministre ma ke. Sogel mata boram tira. Sogel mata boram ka besara. Haro do anga sura suye jadi su ka base minchi kwa kara boram nunde. Ha? Jadi fen mu kwa wi ku be fa ku kwa bazu chu ku kwa minon be mene. Akara boram. Sogel mata o jian wuli ya. Nam bi an fen be asimi fe e ba nyu ka do fo sogel ma. An fen be asimi fe e ba nyu ka do fo sogel ma. O de horo nya o de chinya yi. Nam ma ku be asimi fe e be ke sogel fe jago ya. Ni ma ke sogel fe na figiti. Ni ma ke sogel fe te asimi re de fe. Kuma fafla bafle. Na be na mi modo na ma be ma jiwo katani anga papa katala ambe ala ta de fo ambe ala de ko. Ala ka boneni e chinya yi ala di. Comment ça fait chokolo ba be to kini sigi sogel mai asimi de kain. Ibi to kuma kono fana ibi afoko ambe ni ka nimisa ibe ka no fe. Fo ete jamana kono fo ete ka ke gele ya be. Ka jamana be la goshi. E blo video kelen kono ba la kube asimi fe. E ba la ko fo imanya. Fo imanya John est présent. Ni fait manya présent de mani. Ni fait mani. Ni fait manya présent de mani. Na ma fui kanika kan suwasite. Ma fui kana tugu moko. Mwa min ka de ta oko. Ya famille e ka anklo korola to aka lafia. Mais sogel mainde kana polémique ni sra kuma golongolo ka e broche ka binka ka moko ke ko nusogoto or ke te ni fanga yere de fe. Ite ni fanga yere ite asimi de fe. Sogel te ite asimi yere de fe. Mais ni ne ko ite asimi fe. Ite asimi fe afolen flene ni sangolo bi bolo ba blaka jiga ras balay radi l'homme tranquille depuis Paris. Ite asimi yere de fe. Sinime na be vidéo spéciale ki kan. Sinime na vidéo spéciale ma ke kan ya. Di n'importe quoi mot se ka iko se ka diabe. Mot se ka ku beko. Ala mi am bladjien kona doka islamé ka doka kafiri. Pour que kata kote kelen fe. Soit be islamé ata wol mebe ke kafiri. Maintenant ko kibe asimi fe ba asimi jugu fe. Ibe yan fe ate marché tourner on là. La nouvelle génération e Canada encore male e considère ka ko muguye. E kongolo ka jenya ka makaba kolo la. Ibe sra min ka main. Ibe ka kuma munu fo tinya tala. Ite ni fanga fe bi ta fe sini. Mais tu sais qu'il n'y a sin ko de fo parce que ni kibe asimi kalabi. Ya fa me bala i dogo ya baga obe chaya. E wa jugu fona be chaya. Au-delà, kuma be ka keni politique sogel mai asimi de kanyi. Abeto video kelen fana la ko asimi mai. Ça ka tise ki nyasinde. Ma be ka hein? Kuma be ko misibo, sans fait la cheka me duguma la auto lendo. Ça marche pas. Kuma faf la bafle. Chokol bayata la ni ma joyi place ambi régulière ki ka radio biton ka régulière. Di n'importe moi be se ka ko dia be chokojme. Hein? Moi be se ka ko dia be chokojme. Enfin fembe asimi ka asimi de mebi ya onye ka do fo sogalima abe comme asimi den de sogali
Moi, je sais qu'à quel muso fait qu'il va bader na chogo. Mais c'est faux. C'est faux. Ate asimi là de fait. Sogel banana ya kuma sugu be fora asimi maya. Sogel de kany, sogel ya fama. Sogel ntumbulu ko de mai. Ah ja asimi là de mai. Ja ni fanga de mai. O be fora video kelen kono. Ibe ka mugo nyugu yere la. Ne ya fuyon kika nunu dabla. O de kera ta ke manga yo de kera balawo. Nkika nunu dabla hakil de be male on ka mugo kolosi. Ni male on tegari la foka dien wuli o te dai la tuguni. Mugo dabe se ka mugo boka nyenya bo chugo dume. Dabe mugo bo dabe nyenya. Mais c'est décevant. C'est décevant. Ambe teme ka bueno. Comme nga eri sera. Commandant Mbete. Commandant Mbete anye e famia. Billahi commandant Mbete anye ale famia. Commandant Mbete be djougou de ka côté là. Commandant Mbete a folen flene. Commandant Mbete be djougou de ka côté là. Te asimi fe. O fana yika duraï. Mais ni nana ki be asimi fe. Galon fima temaka. Ate sura sou fe. Commandant Mbete be politicien de ka barala. Commandant Mbete kelen. Mimbe mouti. Commandant Mbete te ni fanga fe. Abe politicien de ka côté là. Kuma fafle bafle. Na ko ka ba muna donata. Anga sura sou ye fakali ke odon. Iya me adakono. Djougou sara domina ayofo. Commandant Mbete kelen de ko anga avion sani ko ama magofo enya. Ka sura sou bela gosi ka mali bela gosi. Sura sou be ka sabe ko be ko nindi. Suni tle ujolembe ka neni la kana. Ni koko foite ka ke ko avion sani ko na fatala. Yo la gosi de ka nyesi jamana makanya si sura sou ma. Maintenant, il y a des gens qui sont malien ko flanide. Nan kodo na ponyo mugu. Waranyate dambete foi. Mugo ni dambete la on ti fait. Commandant mette teni fanga il fait bata fait chine. Ka damu kan avec politicien de ka parala. Politicien munu ni commandant mette samara do. Ya famera la kata si place de indépendance la ku gain. Bi ani olu de ka surun bi katameni fanga kan. Waranya bemi dambete. Maliko flede. Bila ta fantou la. Nous donnons ko la bi. Bila obe presse ka bo ko la kato kunchi. C'est que atabo hakile mako. C'est que o tseka ko damne ka laba. O tseka ko de damne ka laba. Ni en fona fa be duko la. Ni aba ne fona la pampa na din telefle no. Ya famille bala, mo meni be franci. Be ka do fo ma be ka. Ni olu kon critique de obe dimi. Ko kuma fafle. Ite ni fanga fere commandant Mbete. Ebe mo mo nka bara la nya bala de ngodo. Olu be tle ka asimi nene ka kuma sugu be fo asimi ma. Ebe se ka asimi fe chugo jime. Ebe se ka ni fanga ka nyuma fo chugo jime. Ite ko de fo ite ko de ke na nyo fo te basi yo. Na nyo fo te ko jugu ye. O ika dwai. Itara fara ko ika hake. Obi ka nasra obi wal misanu udima. Ya famila kikata ninke ikata ninke. Ino olu be hakil na kele no ika dwai. Mais quand on a beau vert de Kanyana, ni jadis se suranka, au comment au bêta ka jensen. Mais now on se sur au te fort, now on baranyuman ka au te fort. Dans bébé, Waranya bemi. Ate, ni de be fort, na bename modo, na ma bemi modo. E commandant Mbete, eni chorobato, abila mankoni. Bila ha anfila o mako. Eni chorobado au bila mankoni anta usugu don tuguni bila ni tungo commandant Mbete ntado moti ko mairie dobe wol ma fen dobe abo fana ko suni tile mo munte fanga fale no le ka surundi imana ta gera wala be se ka fanga ka nyuma fo chugo jime mo mun be asimi fane ni ka bane ni ka kuma sugu be fo asima eno le ka di Ebe se ka ken ni fanga fe chukodi. Na nyo foko tabe se bema. Ambe sira minka wala sa faso ka basiri. Beba donko asimika mara kwa sani kunuye. Nambe kata ni chokola. Lafia be na basiri bena. Obe do kola be obe boala. Obe do kola be obe boala. O tabe se bema. O teto sira kelenka. Ko ala ka hina wala kwa. Mena sini mena. Bi komi nte normal la kwa. Mfade mandina ko sobe kwa. Me sini tasuma kamilama de bena sinin bena ya famille voilà vidéo spéciale au mo fla ka sampren jiga o kaya ka bela jelen fo Abdoulaye Samake merci beaucoup.